الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرمو إيدا صو. أمبا عبد الله. إنكو. إني تشتري. نعم. إني سلكاولي. الحمد لله تبارك الله. كم جودي. أمالا تنو أبلاي. أمالا تنو. أمي ساميالا. ala be ka nema abe ka shuru ate ka mo yinga Allah akbar be jena nema la bi we here we ala tanwi nam bamana ko ti ko sa awo ko ni ko ti ko sa ko si ni sanana na ko ni sombi dabla de we chen ko be ko sa de ko be ko sa ayo ablay comment de do janatake ko do kada kan ni ala ko sa de ni koro ere be ko chamasa ayo ne mamito o gundo don demsena la sekito demsena kam ko korba ko la ko don mo korba ya abe ko chamasa abe sumuriya sa ina fo madu gitaria fotomna mo korba ya abe kudma min kadi ya bi balala abe ibali ali nesro ina politique ka fendo femino ni kankoyi tubarika korba be ko be ko sa da blay ayo ne bolokoya be ni dimosa Allah akbar amba ko jeri muye ko ni ba fara togo sanjibi ko kono oche ma faamu ba fa mu fu ne ba fara togo ko sanjibi ko sanjibi ko kono blay nam imay ko ba gunu kun disibadila zikado momi ferlendu momi ni jo ajo kabu ya guntugo ate fengala nam fama de yesu ngui nam abebe cheka kaka ate digada nam abe kwala dutigi fene o fene o nyogosi jorotigi o nyogosi abla dana mo ali almami ali anga dina mo loni kala o bela jele o mo ko abeke olu de la abla ba mu tola ko sigi kam go laje ni kuma ya ben ni bedi ko fo mo yala afamuna bismillah naka abdullahi nam amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam bien tene wa bien tene je kalot le duru samba flani mo kili nam abla yan shira herela nam alaka antle herela amin dafo bambulo amba damni les échos wele ayo we jom wele we min wele ko france ka ci de unana malila kran macron aka ci de unana ku tamana kata azim goita anga jamana kutigi uno yengonyi uni mo de sensi libali fene yengonyi konga kuina na premier ministre ko de ayo ablay mi mali ani france che kelke che o faleni na ni o baro luka bara no fe france a ere kulubala degi ko ani mi fo ko ma kelke che o samanka bo mali kono ko fole mabo ele ma vojita Allahu akbar abla yeni fo no ngojita Allahu akbar abla ni point che nam wala sa ni somanana ko yeni fo l'indicateur de renouveau akumana wati jumane bala awa yero Bamako Segu mun be bi ni strategy lawi abla o bara o be ka kere wa te ka kotkede ko ni te jadi suede ni bandi alla gale bandi ani tanyinu o profiter la kana bale refe abla yekumana o da te indicateur ko ako mun no ni mo tabawi ka anga sigida la suro ko bolomana funa be dati ko de fama wa be mun kono na mawuli ka audio onye kono te ka akobe ka tiende aywa Cheikh Umar Konari avocat ani sekeli politique sekeli ngana badodu ako be fe ka afoni ko kulu kelenge sigi kala tawla benin kama ali konin ko tianda ale hakilla ko ko ni ye fere mi o de kan katme ato bela jelenka ko kada ka be ke sababu yire min ye karata koyi a kɛlɛ ana wuli ka jɔn na woyɔ caman bɔ o la awa abla min waati na min ye sariya ye min o bɛ tali kɛ grille insidiaire unifiée Mali la ko an bɛ tali kɛ la don an bɛ sɛnsɛn na kada kan gouvernement ni yentem bɛnna ko dɔ la ka ban k'an bɛ sɛnsɛn na ka taa mun de la ka taa foroba baarakɛyɔrɔ olu saraw k'a bɛɛ dama kɛɲɛ abla o ɲuman ye
ça da gagner de ça da mo fa mo blamina fanga fo mo we blamina donc wala na fo mo we mum la da gagner no sarate de ni mo ko fa mo ma fa sarate voilà blamina vraiment min bena do la furba barakala ni ñonche nango ma statut voilà Ablaye mi anga jamana wuli ka jo banyi yente mi minke fo are kunga kankata barabla are la kudaila yente mko ko ana gouvernement mana min bora ni gouvernement ci Ablaye kabe suma sama bo ko bu yerem folo o bu yerem ne folo alhamdulillah kare wala sharia min be ni o kankata ka police interterritorial ani amnesty o te dore muni fanga sugu ke ka fran nunga o lo be se ka makoto tugumina o na nyugo naw fo bu yere mo dole de famana Ablaye mais il faut que agreement fana do fe sente ko a sharia sharia min be o takanyasi taram kanga takanyasi o ma ko blara dondo la aywa bamako wula ba fo le soir bamako wula kuma akodi Ablaye ni watina d'entrée kelme ka fo français ale min ko karokre o kuma de la mu be se ko o wuli tuma na kada ka ma go bola yakuba katile secrétaire général yentem to akonu gouvernement bena wa ali sharia min be ni o clé sharia yi u bena o kuma la ka kono ko laje jinyon la kala ka fonko nyongo be union che sikatola Ablaye l'indépendant ene banan kuma na no nyemi kera kosana bamako ani jamana mun G5 Sahel oluche anga ko français ayira kafo ko ani barkan ko una tama ngon fe français ka klebulu frani anga surasu fama ko na baraka ngon fe ko mo kana ko don ron boro o chaya ma bu sa tresu mi usoro kosanna kangana gurma ani dan chesaba min be jamana saban nyonche Mali Burkina Faso ani Niger barkan waka kera sababu ire lieutenant Abu Zarawi et IGSI ani JSM oluka nyema kulu guren badodo ka kera sababu ko bonani la le malien kumana akodi awa hajj 2021 atibo ako anato saudia sigibaw don oludema ani saudia ere arabi saudite ere sigibaw ani yinkaw alakalu mo shitebo yorowerla kana kibe ejike wala sa Mali hijidem oluko nini na manya ninko samba flani mwa o ka hiji borama mwa ani kire o borama ako ko ka fendo fu nyina o be min famila asira sabala wuli kana tatugun ana sira sabala mata kana tatugun ikana tatugun ayo ko abla o tuna se ko kuma famila de ayo le challenger kuma na amido ngwe ba na de jina dogon nyama dankan ako donno dugu ako chiala alsa oluka degun abe se na de wa degun o de te bando re do ala amba kuncheni le républicain kuma na républicain kuma na ni watina Pourquoi on écrit dans le Ango kera maison des jeunes. À quelle maison? Maison des anciens combattants. Anciens combattants. Mo bete me yoro mina da. Abla ni yoro mo re ko manga sigini dala ma ko aketu panga. D'accord. Nga ni yoro mi mo kan ka temet. Takasin ka yoro masna la ka laje. Ko ba kera ni kono de. Ala dani kilema. Tournan populaire ni. Abla mo kan ka ta maison des anciens combattants afla ni sugu ire di dunda ire la atulendo mo ibe temala lita do ko fembi awsini ba wala bakari aw nala suna bakari ko akine akake to bela akena isigi ntongoro nganga nya fay bakari ya famo sini akoy kana siga tongoro abaje foye dumbia awa dite